foita la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an donnen an ka laadalasigi kɔnɔna la laadalasigi min n'o bɛ kɛ ni gafe karamɔgɔ ale ni kalimu tabagaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw o min n'o bɛ kɛ k'a kɛ nansara sɛbɛnni ye an bɛ sɔrɔ ka don n'o ye min ye todunkan jɛlen bamanankan yasa maliden ayiwa kɔrɔn tilebin kaɲaka ale ni bayanfan fo ka taa se an ka jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni kibaruyaw ka se ka o sɔrɔ cogoya min na ayiwa i ka todunkan yɛrɛ kɔni na o de hukumu kɔnɔna la an bɛ sigi yan nɔ min ye tilelafanaw dinni kɔfɛ ayiwa tileganfɛ waatiw la ni o bɛ bɛn tileganfɛ nɛgɛ kaɲɛ 14 waati yɛrɛ kɔni ma ka se ka gafew ka kɔnɔkuma k'a lakali maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mamadu Fa Senpara k'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se sarangosi sara ayiwa musow cɛw denmisɛn fara maakɔrɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ka sara an b'a fo ka waleɲuman dɔn saran folen kɔfɛ an bɛ taa Universel Media la Kalilu Senpara ale ni a baarakɛɲɔgɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Universel Media a butigi bɛ fan o fan ka bɛɛ lajɛlen fo ka b'o la an bɛ don Universel Beauté an bɛ don ale yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa ka baarakɛla a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Miniani Senpara an bɛ Busuru Senpara fo ka taa se ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli kɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'an ye foli kɛ yen fɛnɛ ayiwa an bɛ don an ka mairie kɔnɔna la maire la Dani Sanji bɛ an bɛ a fo commune 1 maire ba n'o ye Umaru Togo k'a fo ka waleɲuman dɔn ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ayiwa Tunkara ni ale ye chef comptable fo ka taa se monsieur Ba ale ye secrétaire général ye mairie kɔnɔna la ka taa terre des hommes n'an ye foli kɛ yen nɔ ayiwa a bɛ kɛ ka ɲɛsin baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ fo n'o ye Jarietu Dit Manda Watara madame Kuruma ale tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ terre des hommes na fo ka taa se baɲumankɛ tɔn a tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma impôt kɔnɔ an bɛ an ka musobaw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ an ka jɛn ninnu ta k'u fɛnɛ fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa madame Ba Fanta Sise fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu fo foli kɛlen kɔfɛ yen nɔ an y'a fɔ tulu la tulu o fɛnɛ bɛ o de ye Super GT k'a k'i ka moteur kɔnɔ ayiwa ka nimisi wasa k'o sɔrɔ an bɛ taa sugu la ka na Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali siga foyi t'a la bamananw ka kuma don ayiwa an taara an nana dantigɛli jan kɔni o t'o la nin ye an sigilen kokura tuguni an ka gafe kunnafoni ale kɔnɔna la ayiwa an y'a fɔ gafe fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye le point olu ka bi bɔli ayiwa u b'u sigi tɛgɛ u b'u sɔnni sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi cɛmancɛla fanga a bɛ cogoya min na jamanadenw ayiwa olu kunkilenna an'u hakilina ale kɔni sigilen bɛ n'o ye a b'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko jamanadenw bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni u sirannen bɛ u haminen don wa fo ka taa
k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni jɔrɔlen yɛrɛ kɔni don bɛn min ni anw kɔni kun bɛ k'o ɲini kabini waati jan yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na e ko an bɛ waati min na o bɛɛ lajɛlen kɔni olu fɛ o ma don ngalama yɛrɛ kɔni na wa bari jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye politiki tɔn ye fo ka taa se jamanaden nanamasumalu olu yɛrɛ kɔni kun b'u sɔrɔ jɛkulu mun kɔnɔna la olu ye fara ɲɔgɔnkanba min kɛ n'an hakili yɛrɛ kɔni b'a la yasa Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ala ka ɲin'a la ka se ka ale ka fanga yɛrɛ kɔni k'o dafiri o jɛkulu i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni o tɛ ka kuma ayiwa kan kelen yɛrɛ kɔni na bilen i b'a ye u bɛ kuma dɔ tɛ dɔ yɛrɛ kɔni ka kan yɛrɛ kɔni mɛn i b'a ye bi an bɛ waati min na politiki tɔnw ayiwa olu yɛrɛ kɔni u tilalen bɛ a bɛ fɔ min ma ko société civile n'o ye jamanaden nanamasumalu ka tɔn ye e ko ayiwa a ma fɔ o yɛrɛ kɔni tɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ bilen wa bi an bɛ waati min na jamanadenw olu kɔni ye tɛgɛrɛba k'a fɔ finitigilakaw yɛrɛ kɔni kun waati tɛmɛnlenw na ayiwa min ni olu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Laji Burama ala ka ɲin'a la ale ka fanga min n'a kun bɛ ka i kunsi ni anw ye dɔɔni dɔɔni kɔkolo ani bakolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka o fanga k'o ta k'o bɔ anw yɛrɛ kɔni da la e ko o maliden kelenw a fan dɔ yɛrɛ kɔni tɛ yen olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka a yira k'a fɔ bi ko waati sera min ye olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ o ka se ka yira olu la u k'u ɲɔyɔrɔ baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ bari ka d'a kan caman yɛrɛ kɔni bɛ yen bi olu bɛ ni kana jigin n'o ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni na i b'a ye bi an bɛ waati min na maa caman olu yɛrɛ kɔni kun jigi dalen bɛ sini yɛrɛ kɔni kan wa o sini min ni o bɛna kɛ sababu ye finitigilaka minnu bɛ fanga la bi u bɛna baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to fanga a bɛ sigi n'o ye politikimaw olu yɛrɛ kɔni ma wa o hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la maliden caman y'i ka jɔrɔ ani a ka kamana gan ka se ka o yɛrɛ kɔni yira bi an bɛ waati min na camancɛla fanga maaw u kɔni u bɛ an kunna an y'u sigi don dɔ maliden dɔw ko u bɛ taa don min na olu yɛrɛ kɔni ma se ka o dɔn k'o ka bɔ a la i b'a ye waati bɛɛ lajɛlen na fasiri sɛbɛnba a ka kuma don ko maliden dɔw de kɔni bɛ ka minɛ n'o ye politikimaw ye i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen kun yɛrɛ tɛ olu yɛrɛ kɔni ka minɛli la maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ya diyagoyala yasa ka se ka jamana in k'o yɛrɛ kɔni bila bi halisa an bɛ waati min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ bi min bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamanadenw olu kɔni ye u ka dusumakasi ka se ka o yɛrɛ kɔni yira hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛ marifa kɛlɛkɛ muru a t'u bolo min b'a to olu yɛrɛ kɔni hakilina o bɛ se ka lamɛn ka se ka ayiwa o fara faamuyataw olu yɛrɛ kɔni ka cogoya min na nka bi an bɛ waati min na maliden caman olu yɛrɛ kɔni ye a laɲini min b'a to olu yɛrɛ bɛ se ka u ka kan labila o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye an bɛ waati min na o kama wele dalen bɛ hali CEDEAO yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan cɛmancɛla fanga ayiwa o ni bɛnkan min tɛmɛna CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ o ma se olu yɛrɛ kɔni hakili la CEDEAO de kɔni kɛlen bɛ ka waati d'u ma waati min ni o kan ka bɛn san 2024 yɛrɛ kɔni ma min b'a to kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni o ye min b'a to fanga min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka fanga yɛrɛ kɔni k'a di jamanaden nanamasumaluw ma san 2024 a fɔra bɛɛ yɛrɛ kɔni t'a la ayiwa baaraw kun kan ka taa cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ ji bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma boli a bolisira yɛrɛ kɔni fɛ nka maliden caman yɛrɛ kɔni sigalen bɛ yalima ayiwa kalafiliw olu bɛna se ka kɛ ka bɛn ni san 2024 ye min b'a to fanga yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kalifa cogoya min na ayiwa min ye jamanaden nanamasumaluw la o kama u ye wele da diɲɛ kɛlɛyatɔnbaw olu yɛrɛ kɔni ye yasa ka se ka dɛmɛ k'o don mali ani malidenw yɛrɛ kɔni ma yasa min b'a to ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ a ka di jamanaden fankelen yɛrɛ kɔni ye min b'a to u bɛ se ka baara kɛ baara min b'a to an bɛ jɔ bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na an k'a fɔ mali finitigilakaw n'a bɛ fɔ ko la montée de l'armée en puissance o bɛ yen ayiwa nka i b'a ye kabini waati jan nanzara u ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ an fɛ yen kabini olu yɛrɛ kɔni gɛnna don min na kumakan kelen min yɛrɛ kɔni bɛ yen o de ye k'a fɔ l'armée monte en puissance nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko banbacikulu minnu n'olu bɛ kɔrɔn fɛ EGS fo ka taa se génie min yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko olu kɔni bɛ ka u sago ka se ka an'u dungɔ ka kɛ maliden dɔw yɛrɛ kɔni na kɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛ nka gɛlɛya dɔ fɛnɛ o kɔni nana ka fara a kan o de ye jumɛn ye ko sariya sunba kura min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko référendum ayiwa o min ni kalafili yɛrɛ kɔni kan ka ko o yɛrɛ kɔni o tɔgɔ la bi min b'a to jamanadenw an b'a la an t'a la o kɔni o bɛ duga bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna nka o nana ni gɛlɛya wɛrɛ tuguni bari a kɛra sababu ye min ye politikimaw fo ka taa se
diinɛ tigilamɔgɔw ma caman kɔni ye ayiwa i jɔ jɛmɛfɛla yɔrɔ kɔni jɔyɔrɔ la an bɛ waati min na jamana min ni a maa 100 o 100 ko 90 o de kɔni ye silamɛ ye ayiwa olu ka laɲini o de ye laïcité min n'a bɛ sariya sunba kɔnɔna la ka se k'a falen min ye silamɛw olu yɛrɛ kɔni hakilina la o kɛbaliya o kɛlen bɛ gɛlɛya dɔ ye o ka bɔ a la a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko appel du 20 février olu kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi ka bɛn ni sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni ka kow bɛɛ lajɛlen de kɔni ye bari u y'a yira k'a fɔ fanga min yɛrɛ kɔni bɛ an kunna bi n'o ye cɛmancɛla fanga ye ayiwa u ka a sariya t'u bolo wa i b'a ye k'a fɔ o fanga yɛrɛ kɔni to olu ye min ni u kan ka kalafiliw ka se ka o baaraw olu yɛrɛ kɔni o labɛn bi an bɛ waati min na kɔni nka bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ EDI n'a bɛ fɔ a ma ko autorité indépendante de gestion des élections olu kɔni ye a yira k'a fɔ dalilu ni fɛɛrɛ ani sababu bɛɛ bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo min b'a to kalafili ninnu a baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 18 san 2023 yɛrɛ kɔni na nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni san 2024 yɛrɛ kɔni ye ayiwa dalilu bɛɛ lajɛlen b'u bolo fɛɛrɛ nasuguya ani ni baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don min b'a to san 2024 la kalafili baara ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na min b'a to fanga yɛrɛ kɔni a bɛ kalifa n'o ye jamanaden nanama sumaworo na bɛɛ jɛmu an bɛ se ka don o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na ayiwa bi an bɛ waati min na ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni ɲininka an bɛ ka taa cogoya min na yalima an na se ka se ka fanga ninnu kalafili ninnu k'a labɛn ka bɛn ni o yɛrɛ kɔni ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu b'a fɛ min ye référendum yɛrɛ kɔni ye ka se ka o yɛrɛ kɔni o don gɛlɛya la min b'a to ayiwa baara ninnu kɔni olu yɛrɛ kɔni tɛna sankɔrɔta ani ɲɛta olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ bari ka d'a kan bɛnkanw olu waatiw olu yɛrɛ kɔni bɛna bɔ o dɔgɔkɔrɔ bari ka d'a kan kalafiliw kan ka kɛ waati min na n'a ma se ka k'o la e ko camancɛla fanga a kɔni a na ban wa nka fasiri sɛbɛnba kɔni y'i yɛrɛ ɲininka ale yɛrɛ kɔni dalen b'a la walima waati wɛrɛ o de bɛna suma tuguni ka di camancɛla fanga maaw ma bari olu yɛrɛ kɔni hakili ma sɔn a ma fiyewu k'a fɔ ko kalafili ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛ ka bɛn ni a waati ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2024 o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔla la ayiwa bi halisa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale kɔni ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban nka a y'a yira k'a fɔ ayiwa maa de bɛ fili maa de bɛ nkalon tigɛ nka waati o kɔni o tɛ nkalon tigɛ ko n'an bɛ taa an na se fasiri sɛbɛnba o de ye AD ye an ye min bɔ le point ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'an ye le point bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ko kura tuguni ka segin ka an tɛgɛ don n'an y'an tɛgɛ don an bɛ bɔ min ye Soir de Bamako an bɛ an da don ale la Soir de Bamako ayiwa ale bɛna i sɔnni sigi an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'o olu ye sifinnakaw ye ni a bɛ f'o ma ko force de changement o force de changement kɔnɔna la jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ olu ye balan ani duru k'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'a fara tabali kan k'a gosi k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye palais de sport yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ACI kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka se k'a ɲini diɲɛ keleya tɔnba o ka bolofara min bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye o bɛ se k'a ka koso ani a ka kasaw k'a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ cogoya min na i b'a ye a bɛ force du changement ni o ye jɛkulu caman yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan ayiwa min ni a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ yɛrɛ mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts ayiwa olu kɔni ka fara jɛkulu caman yɛrɛ kɔni kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais de sport yɛrɛ kɔni na ayiwa hakilina kelen o de ye MINUSMA dégage i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ayiwa ka bɛn ni n'o ye farafinna ale yɛrɛ kɔni ka kelenya don ye ayiwa farafinna ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ a ma ko 25 mai ayiwa maa o maa ni olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa farafinna ka ɲɛta n'a ka kelenya bɛɛ lajɛlen na olu bɔra diɲɛ jamana wɛrɛw la ka na fara malidenw yɛrɛ kɔni kan o dɔ ye Burkina fo ka taa se Senegal yɛrɛ kɔni ma min b'a to ayiwa laɲini a bɛ se ka kɛ sabati yɛrɛ kɔni sababa yɛrɛ kɔni ye cogoya min na i b'a ye k'a fɔ maa o maa ni olu yɛrɛ kɔni kumara ayiwa bɛɛ lajɛlen ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u b'a ɲini n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan nɔ k'u ka taa ayiwa joona ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan u ko malidenw ayiwa min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kuma kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ malidenw kɔni ka an muɲulen don nka malidenw ka muɲu dan de kɔni bɛ a la e ko MINUSMA olu yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ u ma dan yɛrɛ kɔni sago wa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra malidenw u ma dɔwɛrɛ fɔ u ma ayiwa min ye muru ta u ma bese ta u kɔni ye a ɲini min bɛ diɲɛ keleya tɔnba ayiwa ka se ka u ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan nɔ olu yɛrɛ kɔni k'u ka koso n'u ka kasa cɛ ayiwa u ka waati min ni o bɛ bɛn u ka ayiwa sankura min yɛrɛ kɔni duuru ma ni o ye
ke o be banka be ni juin kalo kile 30 yɛrɛ kɔni bari olu y'a ye ministre yɛrɛ kɔni na a ye a dan ka se ka o bɛɛ lajɛlen de kɔni yira ayiwa bi hakilila kɔni ke jumɛn ye o de y'a yira k'a fɔ ministre yɛrɛ kɔni tolen bɛ anw ka jamana kɔnɔ yaasa min ye ka se ka bɛn ayiwa ale ni keleya ka se ka o de kɔni baaraw kɔni kɛ nka olu ma jɔra foyi yɛrɛ kɔni ye diɲɛ keleya tɔnba u ka nin bolofara la o kama olu ko ayiwa u ka min ye manda ye u t'a fɛ fiyewu ayiwa a ka kɔrɔkɔrɔya tuguni anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa sɛbɛn min tun b'u bolo kalan min n'a kalanna Sidiki Kuyate ni ale ye mouvement Yɛrɛwolo Debout sur le rempart ale ka kumasentigi ye a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli in kɔnɔna la a ko a bɛ san 50 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni bɔ farafinna jamanaw olu yɛrɛ kɔni gɛlɛya ni gɛlɛya olu de kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan ayiwa k'o kɛ anw yɛrɛ kɔni taala ye wa nin baara in a bɛ ka kɛ ni diɲɛ keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni n'a a ka hakilinaw de wa o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ministre olu yɛrɛ kɔni fana y'u yɛrɛ sɔrɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ u nali a kɛra furugufurugu caman yɛrɛ kɔni ye malidenw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ kelen la tuguni wele yɛrɛ kɔni dara yaasa u bɛ se ka taa cogoya min na ka bɔ mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka halisa an bɛ waati min na ayiwa maliden caman olu kɔni ye u hakilinaw n'u fɛlaw ka se ka o yɛrɛ kɔni fɔ ayiwa nka olu y'a ɲini min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa baara duguduguni baara min n'o o bɛ ka kɛ ministre yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bila n'o ye ayiwa u ka jɛkulu min bɛ n'o bɛ hakili to adamadenya jo ani hakɛ la a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura ale yɛrɛ kunkanko kibaruya la bari ka d'a kan bin kɛlɛ mali finitigilakaw olu taara dagabilen min ta ka bɔ jamanaden nana masumalenw yɛrɛ kɔni dala yen nɔ ayiwa dɔ wɛrɛ kɔni tɛ ka fɔ ko mali finitigilakaw olu binna min ye jamanaden nana masumalenw de kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka olu yɛrɛ kɔni faga cogoya min na wa a ka d'a la ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni binnen bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan n'o ye jadi kɛlɛ min kɔni ye walima ayiwa banbaci kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yen ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ mali ka kɛlɛ ɲinini nin ye kɛlɛ kɔni diyagoyalen anw kan bari faransi ale ni Britannique olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma o kɛra sababu de ye ka bin Libi jamana yɛrɛ kɔni kan o min n'o o kɛra banbacu u y'u kunda anw ka jamana kan kɛlɛ min tɛ anw ka kɛlɛ ye ayiwa Sidiki Kuyate a y'i da don na a ko ministre i b'a ye k'a fɔ nin ye faransi ka den dilannen yɛrɛ kɔni ye ka na anw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa u kɔni nali kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye ka dɔ fara anw ka gɛlɛya bari ka d'a ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ labɛn faransi ani a teriw olu yɛrɛ kɔni fɛ a ye hakililajigin kɛ waati tɛmɛnlenw kɔni na ko Sadio Kamara n'ale ye mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka finitigi kɔrɔ ani jamana lakanali o sabatili yɛrɛ kɔni ma wale kɔni y'a yira a ka kuma yɛrɛ kɔni na don tɛmɛnlenw na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre a jɔyɔrɔ ye min ye banbaciw olu ka wale la anw ka jamana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ko ka bɔ yen a ko bi an bɛ waati min na ayiwa membre conseil ko nin y'o kɔni u bɛɛ lajɛlen de kɔni lasɔminen ye ka bɛn ni mali gɛlɛyaw ye fo ka taa se cɛncɛnkan jamanaw gɛlɛya min yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna la bi a ko bi an bɛ waati min na ayiwa mali jamana ɲɛmaw ayiwa fo ka taa se ayiwa mali jamana ɲɛmaw ayiwa olu kɔni ye ayiwa a laɲini